الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الناقد الثاني من زال بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويشالهم ويتوكل عليهم كفر إجماع. arin bi min ye silamiya gurja fenw ye an bɛ o de la suro an ye fɔlɔ fɔ min ye fulankafoya. Fulanna min filɛ nin ye ko ni mɔgɔ min ye camancɛ fɛn dɔ dɔn i ni ala cɛ, e bɛ wolo de wele, i bɛ wolo de deli, i bɛ ka ko sinsin wolo de kan, ko i bɛ kafiriya ko dɔnnikɛba bɛ bɛnna o kan. وهذا النوع من ناقد الأول من فلان نين غرجة فلان من فلان نين أبي كنت فلو يندلا، وإنما يفرد ويجعل النوع مستقلا لكثرة وقوعه من منا وياك دمنا نونيا أدما بس عليك لي كتشم غوبلو akeli de kacha mɔgɔw bolo, o de y'a to y'a kɛ damana nɔniya ye. ومن جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم لكشف الضر أو جلب النفع. ni mɔgɔ min ye fɛn dɔ bila i ni ala cɛ min ni e b'a wuli a wele ko a ka tɔɔra dɔ bɔ i kan ou bien a ka nafa dɔ sama ka na i ma, aw yas'aluhum shafa'atan fi alamil barzakh, ou bien ni e b'u deli olu bɛ barzakhi kɔnɔ, maana u bɛ kaburu kɔnɔ, fi alamil barzakhi, mɔgɔ min a sara bɛ kaburu kɔnɔ, a tɛ lahara, a tɛ diɲɛ kɔnɔ, u b'a fɔ de ma alamil barzakhi. ni mɔgɔ minnu b'o kɔnɔ e b'a kɛ ka olu de wele, aw fi halati ghaibati, ou bien e bɛ mɔgɔ dɔ wele i n'a tɛ ɲɔgɔn kan. mɔgɔ dɔ ale bɛ jamana wɛrɛ de la, ou bien a bɛ dugu wɛrɛ de la, e bɛ kungo kɔnɔna la, ale bɛ sow kɔnɔ, ni kɔnɔna filila dɔrɔn e b'o wele k'a sɔrɔ i n'a tɛ ɲɔgɔn kan. wa yatawakkalu alayhim, i b'i ka kow sinsin u kan, ka fara ijma bayna ulama'il muslimina. ni mɔgɔ min ye nin ko sugu kɛ, i bɛ kafiriya silama bɛɛ de bɛnna nin kan. mina sahabati wa tabi'ina wa immatil huda, seibaw ani tabi'inaw ani min ye kanda sira ɲɛmaw ye, min al mufassirina wal muhaddisina wal fuqaha, tawsirikɛlaw, hadisatigiw, fiqhutigiw, nunun bɛɛ de bɛnna ka ko ni mɔgɔ sugu ko ye kafir de. wa nahyu an zalika huwa dinu li anbiya'i jami'a, ka mɔgɔ bali nin ko sugu ma, o de ye nabi ɲuman bɛɛ ka diina ye. qala shaykhul islam رحمه الله في بيان الإجماع على كفر متخذ الوسائط عند الله. شيخ الإسلام ابن تيمية يا فو ko doni ke bawo be benem baka ko ni mo mi nye fendo bila ini alache ko ibe kafiriya ko doni ke bawo do be benoka. man zala al malaikata wal anbiya'i wa sha'ita, ni mo mi nye malikiya o be nabi nyimaw ni ye ulu bila ini alache yed'uhum nubu wele wa yash'aluhum jalbal manafi, nubu deliku kan nafado sama kana yima, wa saddal faqat, ube ko kungo dobe ela uko kungo indatugo, wa tafrijil qurbati, ube geleyaw dobe eka ka geleya nununguli, fa huwa kafiru bi jima'il muslimina, ko ye kafiri de ko silama be benna uka. قال تعالى لكم مسمين كرتالين ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. ألكم مشركون كو بفهم دولة منت عليه منت سكو تورو منت سكو نفع، ويقولون هؤلاء سفهاؤنا عند الله، وبافو فنكون نون دي بسرون يلي دونك أوني ألافي. قل ما مرفوية أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض، yala o ba fe kala kibari ani fende atemindo sanka bawlon fulala wani duguma kololon fulan subhanahu wa ta'ala ma yushrikun. seniya be alaye ala korota lendo kateme fenka
mun aw be mun fara alaka fasammahu shirka ni aya kono mo min be fengore wole min te alaye ala ya wole ko fulan kafoya ma annahum yusammuna tasafwa kasoro munum be nin ko sugu ke ulu ba fode ko aw nyen ke puru ka ala be dela nyela gara ulu ka surali donka nyela gara me aw takte batoye wa yaquluna haja laysa bishirki mo munum be nin ko sugu ke ulu bolo ko nin te fulan kafoya ashirku ibadatul asnami ulu bolo ko fulan kafoya de ko ni boli bato wa haula ma yabuduna asnama ko mo munum be dilo wale juni ma bawni nabi mawla ni chogla ni malikaw kulu ma boli bato wa haja jahalu maibu onni nye jahiliya de jahiliya mu lebulendo fa ibadatul asnami naw'un min anwa'i shirk boli bato fulan kafuya noniya dodew wa shirku huwa ibadatu khairillah fulan kafuya koroye munye ka ala tanabato sawan kana sanama wala tanakira boli yesa au sajara ube akera yiriye au hajara ube akera kulu yesa au khabura ube akera qaburiye au waliya ube akera waliju yesa au malaka min almalaikati ube akera malika do yesa malika wala au saliha min salihina ube na akera mugonyumaye kabo mugonyuma wala haja huwa shirku ninde togo doroko fulan kafuya walaysa shirku ibadatul asnami faqat fulan kafuya to ke ka boli joka bato fulan kafuya to droyende nin ko munu fulen ninye iye boli joka batowa iye iride batowa iye farade batowa iye kaburu de batowa iye woliju de batowa iye malika do de batowa iye mogonyuma de be de bato nimbere to ko fulan kafuya wa qala shaykhul islam rahimahullah شاول سلاب بن تيمية قال لك هنالا وكل من قال في النبي أو رجل صالح أقول مغو دانت منا ولجدو كولا وبي مغنما دو كولا وجال فيه النوع من الإلهية أي ألك مسايا تكاودي وكوسغما مثل أن يقول يا شيد فلان انصرني مثالي لايكا فكرس فلانا ni koruna filana doro karasa fulana ndeme aw aghshini ube karasa fulana dama kasitige ka dama kasala aw arjuguni ube karasa fulana ka wele ngarjage aw ana fi hasabika ube karasa fulana mbika kurochilila nyinnin ka demba ya khalifa ima komi abe kaburu jiara tige chama mbolo chogome no tara sudo jiara kaburu kono ube kantigele ke wala ube dafalen kola doba kanto ewa karasa fulana nin kabur tigi fulana nin ka demba ya khalifa ima wa nahwi hadhihi al-aqwal anin kuma nununa nyogonaw fa kullu haja shirku sharihu nunun be ya fulan ka ya bangalende wa dalalu ani fili yustatabu shahibuhu wa illa qutila na yasrufa ngabe islamiyala nunun tigila mogo ambu mina de ka nyinu fu ka tubi numa tubi ube faga islamiyya sariyala wa qala ibn qayyim rahimahullah ibn qayyim fanako alaka hinnala wa min anwa'i shirk akofulan kafiyan noniya do talabul hawaiji min al mauta ka haju nyini suufe mogo kata haju nyini suufe fulan kafiyan noniya do de do wal istighasatu bihim ani kaddama kasini suye wa tawajjuhu ilayhim ani hada maden ku nyesi suma ni duawuye wa haja ashilu shirku li alam bul khaymu ko jiya kuno fulan ka fayere min be jiya kuno ko alle shiriya ni sugude jiya ka fulan ka fayere alle shiriya nun ko sugude fa innal mayyita anqata amaluhu wa huwa la yamliku li nafsihi nafwa wala darra su akabara utigira ka bo jiya kuno ni hada maden ko ni sara dore ka bara utigira ka bo jiya kuno su te se ka yere nafa su se ka tora bo ayere ka fadilan amman sakhasa bihi kuma mana emi ni dama kasala kuma mana wala su te se ka yere nafa su te se ka tora bo ayere ka janko ciden de ko ijama ta ibnu adam in qata amalu illa min salas illa min sadaqatin jariya aw ilmu yuntafau bihi aw waladu salu yadu lahu
ciiden ko ni hada maden sara ko aka bara be tigira jiyan kono ko atese ka foyi de nyana bo jiyan kono tuguni ko fonna ya soro sarakatin jariya muna yuke aye misiri munun jo aye kolo munun she aye foraji munun she aye nunu na nyogonaw ulu ka baraji be shama lagara aw ilmu yuntafau bi ubi aye doni nafama munun to ka mogo la kala dina nyuma na ka kitabu nyuma undila ulu ba kofe afatulen kofe nunun baraje be shama aw waladu salu yadu lahu ubi na ya soro aye denyuma to ako ale fatulen kofe dembe do kaye nim baraji be shama lagara ne ciden ko na bora nunu na suin tesga foy nyana bo jiya kono aka bara be de tigira atesga foy de nyana bo jiya nyana mayen kono amman istaghasa bi wasalahu an yasfar lahu ila Allah su tesga hera sama kana yire ma tesga tora nyoni kabwa yire ka kuma mana eminyi dama kasala ka nyina fe ko akala deli wa haja min jahlihi bisafi wal masfu indahu mogo min yere kanka delili ke ani kanka delili nyini min fe yere to do yere delili kanka ke min fe delili kanka nyini min fe to do yere mogo munun be nin ko suguke wa qala sanani rahimahullah fi tathhir al-i'tiqadi sanani ni nyadon ke ba do de aya fo ka kitabu do kono tathhir al-i'tiqad akon man ataqada fi shajari akon ni mogo min nya jatemina ko yiri hera ba bolon ube barika bala aw hajar ube ni mogo min ya jatemina ko kulu do be kan tigeli be sika kala be sika hera sama kane maka tora nyone ka boyka aw kaburi ube akon ni mogo min ya jatemina ko kaburu tigi do be ni hera bala abe sika hera sama kana mogo maka tora nyone ka boyka aw malaki ube malikiya aw jinni ube jinna aw hayi ube hadamade nyana maya do aw mayitin ube su annahu yuntafau akoni mogo min ya jatemina ko iri do be abese ke mogo nafa ube kulu do be abese ka mogo nafa ube kaburu tigi do be abese ka mogo nafa ka to kaburu kono ube malikiya ube jinna ube hadama demi ni abe nyana mayala ube min sara ni mogo min ya jatemina ko nafa be nunun bolo aw ya durru ube nunun be se ka toralike aw annahu yukharribu ila Allah ta'ala ube ni ya jatemina ko nunun be sheki gere alala aw yasfau indahu fi hajati min hawaiji dunya ube ni ya jatemina ko nunun be sheka ala deliye ka jiya ko do nyana boye bi mujarati tasafwi ko ewa delili sempulu ku be sheka ala deliye ka ko do nyana boye jiya kono wa tawassul ila rabbi ta'ala ube sheki ila shi alama masamin korta lendo fa innahu qad ashraka ma Allah khairuhu sanani ko tathhir al-i'tiqadi kuna konni mogo munun ni jatemina ko ye fulana fara alaka wa ataqada ma la yahillu i'tiqaduhu ko ye fendo shiri dusukun kono ni man ka shiri idusukun kono kama ataqada al-mushrikuna fil awshani komi mushrikun ulu ye min jatemina boli wulade ka fo hera bu bolo tora bu bolo e fana ta min fulen nye ani obede kelenya donc ni nya yiranna silamiya gurja fen fulana fulen ninde ni fana nyoro nyale ndo jiya kono kosobe jiya fantanani silama min bobo ninna nin kaburu ko ani ka barka nyini sufe ani ka jatemina ko ebe kantigeli ke suye ebe tu jiara ko yomali khama do ina ala deliye ube mogo min ba fo sube kaburu kono konyinka ko kalifa ima o kacade o kacha silama o chela me silama nini mbara sugo babolo silama te abe bolendo silamia kuna be kafiri abe musiriki fulanka fu yakumba ba doni ke ba o manyogon soso ola inshallah ninye bi fana ta jole nya subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alhamdulillah